Aw ni yan, muso kɔnɔma kan ka dumuni minnu kɛ, olu fɛɛrɛ dɔ yiralen don. Nin je bɔko kelen na, muso kɔnɔma kan ka je dun, basabu bêta-carotène sɔsɔlen don a la. Concombre kan ka kɛ dunta dɔ ye, basabu vitamine K ni A b'ale la. Vitamine caman bɛ danni na, nka ale kumuji de b'a nege bɔ muso kɔnɔmaw la. Karɔti, vitamine B fasuguya caman kolokololen don ale la. Farikolo, fasaw, kunsigi, ale ka ɲi o ma kosɛbɛ. Dunta dɔ kan ka kɛ sɛfan ye, sabula protéine b'ale la kosɛbɛ. An b'a laban ni betterave ye. Bɛɛ da bɛnnen don a kan k'a fɔ ko acide folique sɔsɔlen don ale la kosɛbɛ, wa ale ka ɲi nɔ joliko ta fanfɛla fana ma. Nin fɛn minnu yiratɔla filɛ nin ye ne fɛ tantɔ, idew dɔrɔn de don k'a yira muso kɔnɔmaw na, i kan ka nin dun, i man ka nin dun. Nemuruba ani mandarini ka taa fruit tɔw la, olu fana kan ka dun kosɛbɛ muso kɔnɔma fɛ. Vitamine C bɛ nemuruba la kosɛbɛ. Tamaro fana ka ɲi muso kɔnɔma ma kojugu, nka ale bɛ dun kalo 7 yan fan de fɛ ka taa. Ɲinɛ kana kɛ produit laitier kɔ, i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ, yaourt nature. Sukoroko ka jate minɛ ko in fana na, ani kɔgɔko sufɛla fɛ. Nin de tun bɛ n bolo k'a yira aw la bi. Aw bisimila.